An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazara san o kalo 11 na nɔvɛmburu kalo dɔ bi o tile 24 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ n'o bɛ wele ko lasirigale an balana k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wuladan k'a fɔ bi min ye lakanabaliya ye an ka jamana kɔnɔ na o ko bɛ ka wara ka taa fɛ kunungo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na buyagi wɛrɛ yɔrɔw la jariwala tigilamaw tilala ka don ye kunungo ka malo dɔw jeni marifaci dɔw bɔra la o ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la o kunungo kelen la wula k'o jɔ Mɔnɛbugu marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye mɔgɔ miyala ye u ye malo dɔ jeni ye kunungo kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la durakaw fɛ ka sanga ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ ye jariwala tigilamaw fɛ o kɔni kɛra so ye maa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ bi n'i y'a sɔrɔ olu kɔni tun bɛ ka dɔ k'a fɔ marifa ta n'i y'a sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko bɛ yɛrɛla kana ta ka ɲɛ suma dozolakaw olu kɔni ye dugu bila o ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se sigikafɔba min bɛ yen n'an ka jamana kɔnɔ na ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ o kuma la jamana ɲɛmaaw fɛ ka yira k'a fɔ u bɛna bɛɛ wele o sigikafɔ kɔni k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ sigikafɔ min n'i y'a sɔrɔ ni faso de bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a fɔ bi nata walima tɛ taa jamana maa ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ n'o ye Azizi ye n'o tun kan ka kɛ de ka faso de bɛɛ lajɛlen ka bɛnko la jaabi min b'a b'o la n'i y'a sɔrɔ kan ka kɛ jaabi ye ka ɲɛsin Mali ka Mali kura ma ka ɲɛsin Mali ka ɲɛtaa ma fɔcogo la n'o ye Mali kura min kuma bɛ sen na ka ɲɛ so ma nin y'a bɔ ko filanan ye a dɔgɔkɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ waati min tun fɔlen b'a kama kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ a ko in wɛlɛyɛlen ɲɛnabɔli ma olu ye bataille kɛ kunungo ka yira k'a fɔ tiɲɛna la ka ko sigikafɔ in k'a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'o sababu kɛ ko tuma min na i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn samasama dɔw bɛ yen ani baara dɔw bɛ yen n'o ye labɛn ye fɛɛrɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kan ka tigɛ ka se ka maaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'i ka dɔn k'o fɛɛrɛ tɛna koro ka bɛn ni waati kofɔlen ye wa ni ala sɔnna ma u bɛna a baaraw sigi sen kan n'a kan ka kɛ don min ko ka bɛn waati min ma ka kɛ yɔrɔ min na u bɛna tila k'u ka damana kunnafoni dɔw ka fɔ la ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ɲɔgɔn samasama minnu bɛ senna bi parti politique ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ n tɛ taa n bɛ taa k'i ka dɔn k'u sigara o de la o kɔfɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko Mahamudu Diko ale kɛlen bɛ ka tabali gosili min kɛ k'a yira k'a fɔ a bɛna kuranɛ kalanba min n'i y'a sɔrɔ kan ka kɛ kari nata ye ko yalima o kow bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a sɔrɔ furancɛla fanga maa ɲɛmaaw fɛ bi n'o kɛlen tɛ jasira ye ka ɲɛsin waleya ninnu ma dɔw ka fɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ fɛn min bɛ yen n'an b'o fɔ bi jamana in basigi ni jamana in a taa ɲɛ bɛna sira min fɛ hakilila fɛn fɛn kɔnɔ na ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an balada k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔw bɛ sen na wulikɛjɔ minnu bɛ yen bi n'o dɔ ye i ka dɔn k'a fɔ sumajɛniw ye min ye i ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛbaaw ye Masina marabolo kɔnɔ na ka taa se bi ɲɔnɔ marabolo suma kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi n'i y'a sɔrɔ n'o ye malo ye walima ɲɔ ye u b'a la ka gɛlɛyaw de ɲini ka ɲɛsin yɔrɔw ma mɔgɔmiyalakaw fɛ min y'olu ka dozolakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kɛlen bɛ ka marifa ta k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ lakana o dozo ɲɛmaa ye Gawusu Kumare ale ka suma kunungo i ka dɔn k'a fɔ ko jariwala tigilamaw taara nɛgɛ kanɲɛ 14 waati la o y'a sɔrɔ u labɛnnen bɛ k'a fɔ ni ala sɔnna u bɛna fɛɛrɛ bɛlɛlen kɛ malo in kɔni ka se ka taa kan ka fara ɲɔgɔn kɛ ka kɔn u ɲɛ jariwala tigilamaw de taara kunungo ka taa tasuma don malo in na k'a bɛɛ jeni ka bɔ yen maa caman ka fɔ la bi sigida la u kɛlen bɛ ka bɛnɲɔgɔnya ɲini ni maa dɔw ye yɔrɔ dɔw la n'i y'a sɔrɔ bɛnɲɔgɔnyaw kɔni sabatira ka ban olu n'olu ɲɔgɔn cɛ olu yɔrɔw de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ jariwala tigilamaw nana jamana ma se ka wulikajɔ kɛ ka lakana sabati o dugulamaw sirannen kɔfɛ ni ka bɛnɲɔgɔnya tɛgɛ nɔ bila ni u ye olu bɛ tila ka minnu ma sɔn bɛnɲɔgɔnya ma ka tila ka kɛ sababu ye u ka kunnafoni na ko ka tila ka kunnafoni d'olu ma min bɛ yen n'a bɛ kɛ gɛlɛya ye o de kama i b'a sɔrɔ dugu kɔnɔna na bi n'a b'a fɛ ka hakilila dɔw ta walima ka baara dɔw kɛ kunnafoni bɛ bɔ jariwala tigilamaw bɛ se ka bɔ a kalama ten k'o sababu kɛ minnu ma sɔn ka fara u kan ani minnu faral'u kan bi olu kelen bɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔw b'a yira k'a fɔ ninnu de bɛ kunnafoni d'u ma dɔw b'a yira k'a fɔ ninnu bila ma olu tɛ an fɛ bila kelen bɛ gɛlɛyaba ye dɛ fɛn min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ hali bi fɛɛrɛ ka ɲini fɛɛrɛ min bɛ yen n'a ka sigi sen kan joona joona ka nin ko ninnu bali n'o tɛ an kun bɛ fɛn min kan bi basigi kɔni a t'o ko fɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya
hakili segi kananga jamana kona na yarabi ala ka jamana mblo sraka namburai ambaladan ka fo kunungo wuliga jo keba ukala buya gwera yoro la tuguni ka klaka wuliga jo tani ka nyasi mawo ko ni ngara gele bay o gele senfe mi muchu kerala ka klaka malodo jeni yasa kan pratika dama uka dozoba ni asoro Ismail Traoré ale ba mbolo daga watina ngalame ne to Ismail Traoré ka bo buya gwera la ne ya dozoba re Ismail Traoré anye kuna foni soro ndene ko fe tarata kunungo tuguni ko wuli ga keba ukela kata au no fe buya gwera la ko akira marfaji dai kunungo ani jare wala tigala moni onje ako kira tugodi kunungo soma fe azigile unana kana manga wuliya ka tasma do malodora amulla ka jo anu yo nyon soro ola ko ni ngara mukuci dai ala barkala mo nga masoro na kara malodi jeli je dungodo ami famo wele matini jo ka fayala akara tugodi wa on yere toro da be balo tara ka soro demetala kana dama anzigile ko ndiyati amala bolo tare aglara dungodo mukuci famo ko na nyu wele ka senge kati bo shishi ti bo foite famu wani ba abara gele amule sisa oye animinu mesigira uru de bala ka toka manu wele kana anofe ade vito ku wele kana fo anga malo bina gushi ubi sura kana anofe malo gushi ora kana mugu chi mogola ka damne ikin mugu jaga wure am dala shibi abede fara na manunga kena on senera na ambora dron ubina anofe munde la ulu fara la juguka o fara lu ka benga ndako de nofe ko tara benga de tawfe u desele ko fe tara fara jari wala tigila mo ka benga tigana bla unu lu nyonte wa o de kera furu parce que anu bede kimi ka baraka nyon fe amina kongodi fo tuba kana ambe kimi baraka nyon fe yeni bara inde kana ta kanjava ka ta benga ta ngono mo nyon fe ka toto andugu damadawe mana sisa ani na nga mo tara sugu jobu ujira ni fa baka wala ni biagora mai wala ni nyangila kai bo anga mo de jimla jadi sugu sura ku fa sugu ya ti do an fe able yo tike yu ta dre digi tike bom na sika wuli ye digi tigɛ kuma na ka ji bolo fɛ mobili se kana kogodi yɔrɔ la sira ba yɛrɛ mun bɛna fɛ dɛ u ye pigini pelu ta u ni kogodikaw ni sibikaw k'a se nɔnɔ sofɛriw b'o kalama n'u kɔni m'an dɛmɛ ni magɛ ye baara in kɔni tiɲɛna malo kɔni banna wa kɔngɔ b'anw yɛrɛw la an sigilen don maa si mana dɛmɛ d'an ma yan kalo 6 anw sigimɛ falatɔw de dara yan koyi Adelaide n ye mɔgɔ minnu fa u denw n'u musow de b'an bolo yan anw sigimɛ o de da la walahi tuma kɔni o kɛmɛ jeni da ye kunungo yɛrɛ u ye min jeni aka chatarta ta dajini wallahi yana gelera on yere ko ni toro shiya be da manga ya da matina fo akrabi an di nya do sura shi fanga ko lawo sura shi fanga ko ni me putre nya on ya wallahi ndi kalo tike de parce que ugo itega ta yere la an me delegation na office fanchila mais si ça kana ko sura shi fanga bubulo kena nya njigi da sura shi ngo sende ka bara foi la an be ka fa ya dodu wani wele ka defe u ti sa ma ya fiu anu ti nyo yere ma shite ka mena ka ta bla fo ministère la ko ndi ma mi wele tey jabali ko ni te azengana ko toy azengana ka nyono tey sisa ko ni fo bamako amanye ma bewele ma shiti sia uba fo ko amina sisa me sira fe angulila amina kunu ngo yere ko kuru sira ko bagay wore yorola kuru sigara ko pondo be kuru sigara ko ni minute ro segira sura jude ko te o ya sura ani gadi wole tigala mo bala ka mugu ci nyona ya sura ji fanga ko ngona o madara blere ka fo fanga yere be anda do rere jango sura ji fanga ko ambalo den ka fo ni tuye sinali Traoré ni tuye ale kanye ambe femi fo ni communiquer ngona la abi kalo kelembo sisa kle fla walma dien dongo do fanya yere ni nambole fla kono o ko ni na doshi mabla nu kelende ku ni da duinga ka kla ka tayoro do ko li dugu drobe o keleme ko lumine o de kama shuni clé ambe femi fo ali be jamana manyema ko wuliga joke ali be jamana imbasi de anga kule kuye katika nga jamana blue straka na mburai ambala na ka fo parena ale pataki ke ka ira ka fo fanya fanga manyema krania na be no ye fanga nyema ekrania na ministre nyema kodo kwa ni M5 malasela be kuba feka jamana ngoni ka bo politique mogo krania jamana nga be kuba feka dangaru la de kuba feka wuli ga minge bingina jele fanga ko de kaduwe ko ne sokal jete mina be abala ka fe monu nga be ani jamana ntabulo kwa te ben choko shikelena wa M5 malasela Jamil Petar kodo ko yi sigi aka pmaula ka jamana to gelela dama soma de ko surasu de kanga wuli ga jabala yele ka jamana parti politique taw ka bela jele chika boye kuyo haklami mi M5 malasela ye no e Jamil Petar kayo kuma fo o ba yira ka fo be aba feka dangari beje fanga sariya ula ko benyana jeni fanga ko ni maw hakli bala be ku ba fe ni ma flakla de o ye be ka se ko choko o be fami fo mali ministre nyama be aka don be ka fo photo de unde wuli ga jabala gele ke ni kelen ka fo jamana kuni kimi jamana kuna no pye ibe kana ka mawe ka fo koko tako mai kwa ere wuli ga jabba ko la
wa fɛn kwa ka wulikajɔ bonyana ka ɲɛ so baaraw ma k'a fɔ ko jamana tɛ ka taa taasira ɲuman na k'i ka dɔn k'u yɛrɛ bɛ baara la bi wa ko bi o foyi kelen tɛ ko fɛn bɔra la wa k'u ka kumaw kɔrɔmatigɛliw ka wulikajɔ kɛ ka taa yɔrɔw la ka taa kumaw fɔ bi jamana in kɔnɔ na ko jamana min n'an b'a kɔnɔ na bi n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ na k'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya kɔni u da tɛ s'o ma dɛ u da bɛ se fɛn wɛrɛ ma minnu bɛ yen n'a bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko kura an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi lafiya bɛnɲɔgɔn ye Ala ka sabati k'an ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ durakaw fɛ yen wulikajɔ in gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ maa minnu tun kɛlen bɛ ka marifa ta ka dugu lakana ta ka ɲɛsin sigidaw ma n'o ye dozolakaw ye a gwana kunun olu yɛrɛ y'u ka minɛnw cɛ olu bɛ kungo kɔnɔ ka ban o kɔfɛ u tilala ka taa malo dɔ jeni durakaw fɛ yen yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma nin waati in na n balimakɛ dɔ bɛ yen nin waati in na ale bɛ nɛgɛ kan n balimakɛ e bɛ min n bɔra dura bila ma ko malo dɔw jenna kunungo dura a ko bɛ cogo di ne yɛrɛ se ka dura sisan jɔlen ɲɛ bɛ sisi la n tɛna se ka taa n jɔ a bɛ malo min na tiɲɛ de bi laban mɛ ɲɛ bɛ sisi la dugu fana dura dezoden bɛɛ ba tigɛ parce que java kunkolo giriyara o bɛɛ ba tigɛ ka dura bila pewu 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 bon o kɔlɔlɔ de bɛ dura bi donc dozoden se bɛ dozoden fɛn fɛn ye o bɛɛ bɛ ka a ka dugudenw de bɔ a n'a ka suma bɔ parce que manu ni dozodenw mɔrɔmɔ nana dugu kɔnɔ u bɛ si dozo duw de ma k'u duw jeni k'u fɛn bɛɛ bɔ o de kama dozow kɔni maa min bɛ dozo fɛ olu bɛɛ de bɛ ka bɔ dura bi sinon dura bɛɛ ma bɔ dɛ olu de bɔra u filɛ kungo kɔnɔ yan taa yɔrɔ t'u la fɔlɔ yɛrɛ u bɛ kungo kɔnɔ yan nin lɛri in na aw ka mara kɔnɔ la jadi wala tigilama minnu kuma bɛ ka fɔ u ye dura n'a lamini maaw fɛ wa a bila ni mɔgɔ min nana bi ne yɛrɛ bɛ don o kun na n bɛ t'u yira o la ne y'o yɔrɔ dɔn m'u daga yɔrɔ dɔn jamana faamaw tɛ wulikajɔ kɛ ka t'u nɔfɛ wa jamana faamaw nana ala ka dugu la hali kunna sini ko u nana ya u cayalenba dɔw militi 10 walima militi 7 u cayalenba n nana kan kɔnɔ n ɲininkali n'u ye mun de fɔ u ye mun de kɛ mais perewu foyi sɔrɔ k'u ye sɛbɛnni dɔ kɔni kɛ olu sagira sira mun fɛ dɔrɔn fitiri fɛ u fɔra siran fɛ jarisiw nana o fɛ ka mugu ci dugu la wulada kelen bɛɛ commandant bɛ dura maire bɛ dura mais commandant ni dura cɛ n bɛ se k'a fɔ a bɛ san 4 bɔ maire ni dura cɛ bi a bɛ kalo 6 bɔ o b'a bɛɛ kalama anw bɛɛ yan n'o tɛ commandant ɲɛ t'an na maire ɲɛ t'an na a ye tɔɔrɔ bɛɛ si dura ma a ye baganw bɛɛ taara a bila sumaw jeni na dura yɛrɛ tɛ yen bilen furu bɛ minnu ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw tigɛra ɲɔgɔn na hɔrɔnyaw tiɲɛna sinjiw tellement que mɔgɔw tigɛra ɲɔgɔn na ne kɔni bolo anw wuli bana an yɛrɛ la fɔlɔ dugu bɛɛ kun jɔra de n'an bɛ sa an ka sa n'o dugumɔgɔw kun y'a dɔn k'a bɛ se ne ma k'ale ko waati a na fɔlɔ k'a ye don donsoya la dugutigi tun b'a yira an ci don n'an bɛ saga ban an bɛ saga ban mais déjà dɔw nɛgɛra ka don olu y'u ni di ala ma ka tila ka olu janfa o de ye ne tɔɔrɔ abilai olu de kɛmɛ falatɔ ye bi olu de filɛ bɛɛ kɔfɛ yan tu kɔnɔ ɲama tu kɔrɔ hali bi fini ta dɔw bolo ne yɛrɛ ne taara ɲɛ jɔra n bɛ kasi de bɛɛ filɛ tu kɔnɔ yan abilai duraka dɔw ye jadisiw wele ko n'u bɛ na u ka na anw ni bɛrɛbɛrɛ cɛ bɛrɛbɛrɛ b'anw ni kɔrɔ de cɛ ko n'u nana u kana duguden dɔw bɔ pour ka fɛrɛ k'an ma ko dugudenw bɔ k'u dɔw nɔgɔ ka se k'an ma quoi donc olu bɛ ka marifa ci anw na mais anw tɛ se ka fɛrɛ ka marifa ci olu la parce que an ka mɔgɔw bɔ anw n'olu de cɛ donc ko n'o kɛra k'u bɛ fɛrɛ anw ma donc dozo b'a ko yana ni ka tiɲɛ ale nɔfɛ n'i y'a sɔrɔ n'i ye dugumɔgɔw bɛ nin kɛ u t'ale fɛ donc u m'ale ka bonya dɔn ale de bɔ ni walidenw ye walidenw ni kana tiɲɛ vraiment ne yɛrɛ kɔni jigila tigɛra jamana in na fo ka dépasser ne jigila tigɛra balo yɛrɛ la minɛ parce que dozo bɛ bonya min anw fɛ u bɛ baara min anw fɛ ne ɲɛ b'u la n b'a dɔn m'u ka ko sariya billahi ne t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ ban o la n'o tɛ n'u bɛɛ sara ka ban u faso kama u jɛ mɛn n'o ye mais k'a sɔrɔ ko maa b'u janfa o de ye ne kɔnɔ bɔ a bila an balodan k'a fɔ ni tun ye seereya dɔ ka ye ka bɔ dura dugu kɔnɔ la an bɛ dugawu kɛ baara in bɛɛ lajɛlen ala k'a bila jamana in ka lakana de ni jamana in lakana na ni si kelen tiya la a kelen bɛɛ bi jadi wala tigilamaw ye se sɔrɔ dugu caman ka be olu siranna u ye wele bila ka dɛsɛ u ɲɛ tɛ kɛ cogo si la jamana bolo ka ɲɛ suma olu taara fara u kan n'a ma ɲɛ ka fulu sɔn u ka bɛnkanw ma minnu ma sɔn olu b'a fɔ n'a ma ɲɛ anw ma sɔn ninnu bɛ kɛ sɔn ka don an n'u cɛ o de kɛ gɛlɛya ye an bɛ dugawu kɛ hali bi jamana ka wuli ka jɔ a jɔyɔrɔ la nin baara ninnu bɛ se ka ban cogo min na maaw ni ɲɔgɔn cɛ sigi la n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ kununko fana u y'u kunda i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛnna betura o donso daga i ka dɔn olu wulila k'u jɔ kununko k'u ye suma dɔw jeni olu fɛ yen yaasa ka nin bɛɛ pɛrɛtigɛ d'a ma ani sigafɔ kumaw bɛ senna bi ka taa se gɛlɛya caman bɛ mara ninnu kɔnɔ na olu ka donso ɲɛma b'an bolo nin ka nin waati na an balimakɛ e ye jɔnni ne ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ betura la Sinɛ Danbɛlɛ nin waati na mankanw cayalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na san kɔni maa min ye commune mariko lajɛ fabakaw fɛ yen bi aw ye daga ye minnu bɛ yen n'aw kɛlen bɛ ka marifa ta k'a fɔ k'aw bɛ yɛlɛlakana ta ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma gɛlɛyaw bɛ ka cogo bi a bɛ ka mun kɛ ka ɲɛsin gɛlɛya ninnu ma bon gɛlɛya ninnu an bɛɛ bɛ lakana dɔ de kɔnɔ n'o ye faamaw ye ni fɛn min nana an b'a ɲɛf'u ɲɛ u ko ko kunnafoni tɛ di kunnafoni kɔni di dan don an ye kunnafoni di fo ka taa sɔngɔko tiɲɛ ka taa dɔngaliko tiɲɛ ka taa dɔngabuguko tiɲɛ u ye mɔgɔw wuli ka bɔ dura faaba fana bɛɛ tɛ ani sibi ni buyaki wɛrɛ mais anw kɔni ka kumakan ye min ye an ye tile 3 de di faamaw ma tile 3 u bɛ min kɛ u k'o kɛ faaba ni buyaki wɛrɛ yɔrɔ ninnu na n'o tɛ n'u u ma wuli k'u jɔ n'u ye fɛn o fɛn ye olu kana anw jalaki parce que alhamdulilayi ni buguni ninnu olu yɔrɔ ninnu olu de bɛ a janfa na o minnu b'a la an b'u dɔn an b'u kɛlɛ fana ni ala sɔnna anw ti maa bɔ maa la dɛ
ama siga fana fo mogo be kelen ko ni janfana ko e ba fa nga sigida nga kin ambe ma we ga sigina ye kanin ben wati man kwasa ina siga fodo ku sigira senga chebodo ira kenega ko do la ka ko cheboy ko kotro sina ka klaka ninge okuma munde be siga fo munda menene fle atika nobo aw nyena wa on fait siga fo ma ke parce que ni siga fo be ke min nana siga fo la on be min don o e abuso de abuso be kuma min fo adala ni min ba kono olu tikele abuso ne ta dogo ka fo abuso jadisi de parce que aw misi di surasuma coordinateur kamate ma do me abuso de tara sigite la ka fo ko unana misi bosi tirodozu la a video be ne yere kun abuso ka tla kan wole ko na erona ko o eshi ka fo aw tita abuso ka fisi ka fo la donzo minun tara o yolu ngoy war nyin law be minun be yere nyin law be aw ti war nyin law yere nyin law de mbop maganduma fo ani ne yere olu tikele marfare ba mbula on be tasmana wa on sigile no ala haisiya hali biu na ngo foro kono ni kela la on bodon on ti tayorosi ala abuso nana ya on ta lame parce que on mo be gouvernement na ko la on ta mo ta abuso la on ta abuso konte hala chien ba ke me ki on ta abuso la me parce que on fa abuso te on be fin be boro dongo on ko ni ti an faso ko ni bla fi gouvernement mo ya don on yewo on ta faso ko bla ma don yo on ta faso ko bla on ya faso don mi bi on ba don amado be bando na tala fana me ka magere bla e ka wori ni kama wole ka intérêt kama ou bien ka parti defa kama on ti tawla fio an mogo be Mali yɛrɛ de la wa an be Mali de fɛ wa a bɛ kɛ Mali yɛrɛ de fana u ka wuli ko siga fɔ ni waati la o ye misi ko dina sira de an mogo ti u ka misi la an mogo b'an ka sɛnɛ la u y'an ka malo jeni wa misi ti bo kɛ an ka foro kɔnɔ ɲina u mogo de b'o la wa an b'o kalama salon ni waati la u ka misiw kan ka jigin u ye siga fɔ jagosa an sɔnna ɲinan fana u y'u ka tiɲɛniw kɛ sisan u yɛrɛ fɛ a siga waati wa an ti sɔn la ɲina an bɛ kɛlɛ kɛ de fɔ a dan ni Ala sɔnna kɛlɛ bɛ taa laban siga fɔ la mais ni kɛlɛ yɛrɛ de ma kɛ siga fɔ ne t'a dilan parce que ne ye siga fɔ kɛ degu bɛ la degu bɛ na n'an sigi la a bɛ dilan mais ne ye n ka intérêt ye ka sɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ ka sɔrɔ ka bali fo ne ka intérêt ka se ka tila ka wuli ka jɔ négociation ni tɛ k'o kan dɔw ka fɔ la ko siga fɔ in ko a sera ta ye a la ten k'a sababu kɛ ko aw b'o yɔrɔ la marifa b'a bolo k'o n'a ta bɛɛ ko gɛlɛya bɛ ka maraw sɔrɔ ko foyi tɛ ka bɔ gɛlɛyaw la e bɛ jaabi jumɛn don o kuma la lakanabaaw de b'anw ka kɛlɛ tiɲɛ ni lakanabaaw ye anw to an yɛrɛ ma kɛlɛ anw bɛ se ka kɛ o parce que anw ka kɛlɛ n'a ko a bɛ wuli kuma o don de b'a tiɲɛ donso y'a dunda donso y'a bɔta faama caman bɛ yen ne n'a bɛ kuma a b'a fɔ ko donso jugu bɛ donso jugu ka ca mais yanni bi ka se aw delila ka donso jugu ye wa maa jugu nalen na a ye donso jugu ye donc a ye maa jugu in kɛlɛ ban ni donso jugu bɛ ni donso jugu tɛ an bɛ n'o dɔn wa kɛlɛ in bɛ mɛn an kan parce que anw tɛna sɔn tiɲɛni min kɛla an kun ko batarama e k'anw ka foro jeni ka tila ka sigi anw cɛla anw tɛ sɔn o la fiyewu o tɛ kɛ anw balolen ɲɛna yan donc anw b'o minnu dɔn olu ti falen fiyewu k'olu bɛna sigi anw cɛla o tɛ kɛ tun fiyewu ni Ala sɔnna. sinɛ waati min na aw bɛ kɛlɛ kɛ ko kuma la o waati kelen la gɛlɛya bɛ ka ɲɛsin dugu dɔw ma yalima ni sigafɔ tɛ kɛlɛ in a tɛna tiɲɛ kɔni. an ma deli ka ban sigafɔ ma mais ne nana n'a ye a sira min tɛ ordre la anw tɛ taa o fɛ an tɛ lamɛn fana siga an welela sigafɔ la an taara sigafɔ joli la k'a fɔ ko tabutali filako kuma u kan'o de fɔ an ye parce que anw ka jamana in kɛlɛ tabutali filako de y'a wuli. Abuso m'a fɔ ko sɔrɔsiw b'a la ka taa fula gansan fa ko misi diɲɛlaw la Abuso ye kuma minnu fɔ ale b'a la ka ɲinɛ ka kuma fɔ a ye sɔrɔsiw accusé min na ko minnu taara denkunyɔrɔ la minnu taara kɔɲɔyɔrɔ la k'u y'u fa ale hakilila ko mɔgɔ ɲinɛ n'o quoi wa an bɛ dugawu kɛ jamana in mɔgɔ o mɔgɔ bɛ a tɔɲɛli la mɔgɔ o mɔgɔ b'a tiɲɛni na ha e ka denbaya n'a kɛla maa kɛmɛ Ala k'a bɛɛ jigin dingɛ kɔnɔ don kelen. Sina Dembele an bɛ don min ko bi kunnafoniw na k'e bɛ wulikajɔ la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi k'i ta min sigi Betura la ka dagajugu ta ka sigi mɔgɔw da la k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ bɔ Moti mara de la n'o ye Somadugu ye ko sɔnni kana nin kɛ yan ko mun na i ma se ka taa marifa ta Somadugu ka lakana lase yen ma k'i t'a fɛ ka taa k'o kɛ k'i kɛ bɛ ka kɛlɛ in ka jagokun de ka se ka dɔ sɔrɔ a la i ka jaabi ye mun ye. Ablaye o kuma in diyara n ye kosɛbɛ sabu Bamakɔ falen n'u maa minnu na a fankelen bɛɛ ye dunan de ye président min ye sisan président yɛrɛ bɔla yɔrɔ min a b'o dɔn Sogoli Kokala Mayiga bɔla yɔrɔ min a b'o dɔn minnu bɛ wulikajɔ la ko ne ye dunan ye ko ne bɛ ɲɔnɔ yan olu yɛrɛ sigilen bɛ min u wolola min u k'o yɔrɔ fɔ nkalon t'a la ne ye Somadugu de ne wolola Somadugu ne mɔna Somadugu mais ne bɛ Betora la yan ne ka du bi yan ne den bi yan ne ka fɛn bɛɛ bi yan ne ye maliden de ye ni kɛlɛ ye sɔrɔ yɔrɔ min i b'a kɛ yen ne o t'a to ko ne b'an faso fili parce que ne ye maliyɛn den 100% de ɲɔnɔ o Somadugu a bɛɛ ka kelen ne fɛ parce que ɲɔnɔ sumana o Somadugu sumana ne bɛ kuma nin bɛɛ kan wa ne bɛ nin bɛɛ ko kɛ ni ne bɔra ka taa se Somadugu n tɛ daga sunɔgɔ n bɛ marifa de ta ye ni n bɛ ɲɔnɔ n bɛ marifa de ta ne ye maliden de président foyi tɛ yen ko min ye Mali mara k'o ye Bamakɔ ka ye o président tɛ yen minisiri jumɛn bɛ yen Bamakɔ ko min ye Bamakɔ ka ye ni kuma ninnu anw t'o mɛn o ne yɛrɛ filɛ wallahi Ala de ye sera ye moto kun tɛ ne fɛ moto dila ne ma ni Ala ni kira cɛ a ma dɔgɔkun sɔrɔ fɔlɔ moto dila ne ma moto tɛ ne fɛ Ala de ye sera ye ni ye nkalon tigɛ Ala ɲɛ bɛ na ne jɛɲɔgɔn tulo bɛ n kan na minnu bɛ Betora la u b'a dɔn ne mago bɛ ni jagokun na kuma ne bɛ n yɛrɛ danga mɔgɔ o mɔgɔ ye kɛlɛ in ko e de ka hɛrɛ b'a la ko e t'a fɛ a ka ba e wari min sɔrɔ Ala kɛla milliard ye Ala k'a bɛɛ don ordonnance la ne ka denbaya ye k'a e ka du ci an b'a dugawu kɛ faso in ma suma cogo min Ala k'a suma an b'a dugawu kɛ Hasimi ye anw kɔni m'u ka baara ye an m'a ye fɔlɔ
mais an bɛ dugawu k'u ɲɛ an bɛ dugawu kɛ Hasimi n'a ka makafow ɲɛ Ala k'u bila sira ɲuman kan Ala k'u dɛmɛ a ka kuma man ca u ye sira dɔw kɔni minɛ an ɲɛ b'a la mais sira minɛli ani taara o tɛ kelen dɛ Ala k'u dɛmɛ an bɛ dugawu k'u ɲɛ Ala k'a n'u kisi Ala k'a n'u dɛmɛ ni tun ye Sinɛ Danbele ni tun ye ale Kaɲi ye basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ na Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma an bɛ fɛn min fɔ an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o de kɛra jamana a bɛ taa basigi minɛ kɔnɔ Ala k'o tila di an kelen bɛɛ yɛlɛma jamana in ka basigi n'an bɔra ye min ye Ɲɔrɔ Sirifekɛ ale denkɛ dɔgɔfuranya tɛmɛnen na k'a yɛrɛ ka baarakɛla de kɛra so ye ne ka muru turu a la o min kɛra o jɔngɛni da o ma ko a la ko kunungo Masa Ramani o y'a ka kalifa minɛ la yaasa ka piratigɛ d'a ma Siri Kulubali ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Baji Kamiya ma ka bɔ Ɲɔrɔ ye an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Baji Kamiya. A ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko Ɲɔrɔ Sirifekɛ denkɛ dɔ fatura a ko kɛra cogo di? Effectivement kunungo bɛɛ wulila ni o nouvelle yan tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ dusu kami-kamina an y'a mɛn k'a fɔ ko Sirifekɛ an ka cɛkɔrɔba a denkɛ fatura. Sidina Ali Ala y'a kalifa minɛ la a kɛra condition mun na effectivement a y'a fɔ cogo min ni bɛɛ hakili b'a la nin kalo ni tile 15 donc Sidiya wagati ninnu a ɲɛmɔgɔ dɔ ye muru tura la donc o kɔni y'a ta ka nana ye Ɲɔrɔ CSRF la yan Ɲɔrɔ dɔgɔtɔrɔ kɔni y'u cɛsiri kosɛbɛ u y'u seko n'u damayira kɛ donc u talen kɔfɛ o y'a taara n'a ye Bamakɔ o y'o to o furakɛli la o tila ka taa n'a ye Tunisie donc an bɛ se ka fɔ ko kunungo a fatura Tunisie donc franchement Ɲɔrɔ yan kɔni bɛɛ dusu kami-kamina bi nisɔngoyalen don bi yan kɔni. Maa sugu jumɛn de ye muru turu a la? Bon a masinamɔgɔ dɔ de don a ko a lamɔden dɔ de don dɛ minnu tun b'u bolo yan ka mi dɔ ko san 5 dɔ ko san 4 a b'u bolo yen donc o de ye muru tura la. Komi enquête bɛ sen na donc an bɛna dɔn k'a fɔ don n'a nataw la kun mun na yɛrɛ a kɛra parce que nin kɔni bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan franchement dɔw bɛ ka ko a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw y'o kuma fɔ dɔw fana ko a la donc an kɔni o kɔrɔ ye an bɛ sigi ka enquête de makɔnɔ kun jumɛn yɛrɛ la ni kɔni sera ka muru tu ni maba ni a denkɛ la mun ye Sidina Ali Hayidara ye en tout cas an bɛ yɔrɔ min na bi kunnafoni jɔnjɔn kɔni t'an kɔni o ka fɔ ko nin kun ye kama a y'a ye muru tu a la mun fatura ni Ala ka fara silamɛsu kan Ala ka hinɛ silamɛsu bɛɛ lajɛlen ye. An baladan k'a fɔ ni tun ye Baji Kamiya ye an bɛ dugawu kɛ a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka baarabara nɔgɔya min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni waleyajugu in taara ka ɲɛ salen ma n'an bɔra ye Mahamudu Diko kumaw cayalen bɛ dɔw ko k'a na kɛ ani Faransi lasigiden so k'a na kɛ kumaɲɔgɔnya dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ma Mahamudu Diko ye kuma in jaabi an ka yɛrɛ lamɛn. Wallahi ni ko n'a kɔrɔ tɛ ne tɛ n da don nin kuma yɛrɛ la parce que kuma bɛ kuma la hali k'i makun o ka fisa ka kuma ye n'a fɔra ne ko ne ni Faransi de bɛ taa sigi ka bɛnbɛn kɛ Mali kunkan nin ye kabako kuma ye dɛ et puis kuma in fɔbaga ye jɔnni ye u bɛ ko in dilan maa min b'a fɔ n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko Faransɛ de don n'a y'a sɔrɔ ne ni Faransi de bɛ janfa la Faransɛ de b'o lakali wa Faransɛ dɔ de bɛ n'o fɔ wa mɔgɔw ka sabali u ka tila ka sabali adamaden bisigi jugu anw ka diinɛ ma sɔn a ma inna ba'da danni ism bisigi dɔw bɛ yen olu bɛ wolo fɛn min na o ye junubu de ye dɛ parce que i bagara a tigi ma ne ye cɛkɔrɔba de ye Mali indépendance y'a sɔrɔ n ye mɔgɔ ye Modibo a bɛ minɛ waati min o y'a sɔrɔ ne ye kuranɛ durusi ko kɛra jamana in kɔnɔ fɛn tɛ indépendance tɛmɛnen ko min lakali ye a kɛra ɲɛna de maaw nana doni de ka yan n ka bɔ u nana don ka de k'an ka bɔ jamana bɛ bolo min na a bɛ n'a bɛ da kun min na ko ɲuman tɛ ne sɔnna ka tugu kɔ an bɔra k'o tigilamɔgɔw kɛlɛ k'o fanga bin et bi ne ni maa wɛrɛw bɛ taa complot kɛ o jamana kelen in contrôle la ne yɛrɛ faso ne yɛrɛ ka jamana mais wa o tɛ fɔ waati wɛrɛ la fo waati min jamana yɛrɛ bɛ ka taa taabolo min kan o hinɛ ye minɛ n ko n bɛna dugawu de kɛ ka saraka bɔ kɛ k'a ɲini Ala fɛ a ka jamana in kuma bɔ ladilikan min mana kɛ n bolo n b'o fɔ jamanadenw ye an ka tuubi ka taa Ala ma an ka segin ka taa Ala ma a ka kɛ foroba kuma ye n b'o fɔ o kuma min bɛ n kɔnɔ mɔgɔ m'o mɛn n ma kuma fɔlɔ n ye ŋaniya de fɔ o bɛ taa yɛlɛmɛ n bolo k'a fɔ ko Diko b'a fɛ ka nin de kɛ a b'a fɛ ka nin de kɛ ayi a ko k'a bɛ min kɛ o tɛ koyi kuranɛkalan tɛ koyi wajuli tɛ koyi duwawu tɛ koyi sarakabɔ tɛ koyi a b'a fɛ ka jamana de firi. An baladan k'a fɔ ni tun ye Mahamudu Diko kan ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ bankiw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ waribɔ baarakɛla olu ye baarabila tile 3 baarabila k'u daminɛ baarabila yɛrɛ min n'a daminɛna kun ye jumɛn u ka lafasali tɔn ɲɛma Amadu Bado ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. An ko pour que grève kana se ka kɛ pour que baarabila boloda in kana se ka lawaleya yɛrɛ an ko sisan an b'a to 15% in na 15% mun nana n'o ye an bɛ se ka mun fɔ nin y'a san 40 ye depuis 1981 relecture mun bɛ fara baarakɛlaw ka musaka in kan n'o ye an b'a fɔ a ma ko élément de salaire de base sara yɛrɛ ko tɛ dɛ
sara fan fitini dɔ de don n'an b'a fɔ a ma ko salaire de base mun bɛ to ka fara kan o ye 15%. dɔw yɛrɛ de la ka fara o kan mun tɛ 15% ye mun ka ca ni 15% ye mais mun ka ca kosɛbɛ o ye 15% o ye fɔlɔ ye an ko ko comme o de bɛ to ka kɛ an b'o minɛ siɲɛ kelen walasa grève ka bɔ a ma u y'u ban o ma o dɔrɔn tɛ fana o 15% an sɔnn'o ma mun na parce que u y'o bila an ka wagande kɔnɔ o labilalen don an ye depuis janvier mais u bannen don ka di baarakɛlaw ma an bolo n'an kun y'a to o la o bɛ na ni bɛn ye parce que o bɛ yen déjà musaka wɛrɛ tɛ u ma donc a tɛ n'u tɔɔrɔ malheureusement u y'u ban o fana ma. Troisième point ye jumɛn ye o ye fonds social ye fonds social ye musaka dɔ ye o labilalen don baarakɛlaw ye résultat kunda o fana musaka in sariya dɔ de b'a ko fɔ n'o ye ordonnance de 1969 o sariya in de kosɔn a labilalen don an ka entreprise ninnu bɛɛ kunda n'i y'a jateminɛ bi bi in na o banque tɛ yen assurance ani microfinance o tɛ Mali la bi bi in na mun to o sariya in lawaleya n'o ye 1969 ye maintenant sariya dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko décret d'application 1971 o décret de b'a a baara cogo a application o décret de b'o ko fɔ o décret an ko k'u k'o appliquer u k'o élargi entreprise ninnu bɛɛ la u bann'o fana ma u ko ko décret o tɛ se k'o appliquer ni an y'a to o saba dɔrɔn ma a ka ca Ala fɛ grève tɛna kɛ a ka ca Ala fɛ fana an ka se ka ɲɔgɔn ye an nana u yɛrɛ ka sens fɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn ye o bɛɛ la o saba ninnu ma se ka débloquer hali sisan donc o de nana ni grève in lakurayali ye ni an b'a fɔ a ma ko la levée de la suspension in an y'a kɛ tile 15 in kɔfɛ an ye assemblée générale kɛ assemblée générale yɛrɛ kun ko juma tɛmɛnen an kun ka grève boloda mais an y'a boloda a daminɛna bi parce que hali o la fana an y'a ɲini de walasa nin tile 3-4 kɔnɔna na an ka se ka ɲɔgɔn ye pour que ka nin grève in ka a bali walasa basigi kama ani jamana yɛrɛ kama. La boloda in o ye syndicat ka arme laban de ni ye syndicat o syndicat ye a ye baara bila bolo sɛbɛn bila tabali kan c'est que a dɛsɛra. An balana ka fɔ ni Amadu ni ba kan ye tile saba baara bila min na kuma bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kuncɛ bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔna la n'an bɔra ye min ye fara ɲɔgɔn dɔw ye Moti marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena Moti ka dɔw k'a fɔ k'u ka faraɲɛla fanga kɔni k'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛ so ma o baara min kɛ cogo min na an k'u yɛrɛ lamɛn. Anw ye maliyɛnw ye anw bɛ transition in dɛmɛ walasa transition in ka se ka ɲɛ a ɲɛmɔgɔw bolo min b'a to Mali tun binna kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ an kana segin ka bin a ɲɔgɔn wɛrɛ kɔ i n'a fɔ u bɛ k'a fɔ cogoya min na olu yɛrɛ minnu ɲɛmɔgɔw ye ko Mali kura donc o Mali kura la maliden bɛɛ de kan k'i sen don a la i cɛ i muso i denmisɛnnin i mɔgɔkɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw barisabu ka d'a kan Mali binna degun min kɔnɔ n'o ye Mali kɛlɛkɛcɛw bɛɛ bɛ ka sa manamanako la ka sababu kɛ kɛlɛ wajibiyara an kan min tɛ an ka kɛlɛ ye donc a kɔlɔlɔ bɛ ka taa an balakaw de kan ka tɛmɛ bɛɛ kan fɛn o fɛn mana kɛ a bɛna segin musolakaw de ma o ka sɔn an y'a kanu an bɛna bɔ ka taa monument de l'indépendance la n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya monument ye min jɔlen bɛ an fɛ Mopti yan Mopti Sévaré place kɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni seli fana sela ka taa yira transition ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ an bɛn'u dɛmɛ an b'u dɛmɛ pour que transition ka ɲɛ an t'u dɛmɛ ko parce que o kumakan ka di an t'u dɛmɛ ko parce que marifa b'u bolo mais an b'u dɛmɛ Mali kama an b'u dɛmɛ an yɛrɛbakun kama. Ko jamana kanu k'o ye limaniya dɔ ye ni jamana bi degun kɔnɔ ko jamanadenw de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana dɛmɛ a ka bɔ degun kɔnɔna na mɔgɔw ka bɔ jumadon Moti monument de l'indépendance la n'o ye Moti donda ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka se ka meeting ba kɛ k'a yira an ka autorités la an b'u soutenir. Anw denw de bi faga an cɛw de bi faga an somɔgɔw de bi faga degun min bɛ anw kan bi anw de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan fɛn o fɛn bi jamana in bɔ nɔgɔ la an b'a kɔ an sen na an b'a kɔ an bolo la ne ni n ka jama ani présidente n'a ka jama an bɛ Mali kura in dɛmɛ inchallah. An balana ka fɔ ni tun ye Mopti ka dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi n'a kun yɛlɛ ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye siraban kasara minnu bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔ na mun ni mun de kan ka kɛ ka se ka o kunbɛn o kɛra faraɲɔgɔnba ye Anazara ale ka wulikajɔ don alu blenden bɛ o tɔgɔla yɔrɔ in na ye o senfɛ minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsin bɛ bolimafɛnko sirabakow ma n'i y'a sɔrɔ ye danbelelakaw furumuso Madina Sisoko ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ.
sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kunna o ko ye ko belebeleba ye Mali kɔnɔ i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ an ka taa ni ka segin bolimafɛn min bɛ yen n'o b'o o nɔgɔya an bolo o ye moto ani mobiliw ye avion o se tɛ jama caman ye o mobili o n'o moto ninnu n'olu bɛ boli sira kan a kasara ka bon san y'a jira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ seconde 24 o seconde 24 mɔgɔ kelen bɛ sa siraba kasara kɔlɔlɔ la an y'a diɲɛ kɔnɔmaa y'a jateminɛ novembre kalo dimanche sabanan k'o ta k'o kɛ journée walasa k'o ɲɛsin siraba kasara a ye kɔlɔlɔ se minnu ma ani minnu tora la ani olu kɔmɔgɔw donc o lajɛrɛ in de kɔnɔna na Mali y'a ma to kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la an y'an jija pour que ka se ka na ka tasi bila kɛ ka taa an ka mɔgɔ minnu tora la ani lujura ye mɔgɔ minnu sɔrɔ nin ko in na ani mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bananen dalen don an ka kɛnɛyasow kɔnɔ ka na ŋaniyajira kɛ ka s'u ma k'a fɔ gouvernement ɲɛ b'u la an bɛ nin kɛnɛ in ka welewele da kɛ mɔgɔw ye an filɛ nin kɛnɛ min kan nin kɛnɛ in bɛ se ka bali n'i ko siraba kasara tɛ mɔgɔ nakan na sababu dɔw de b'a to kasara bɛ na o sababu la ɲina an ye thème min ta o ye k'a fɔ n'i bɛ boli i bɛ boli ni hakɛ min ye i k'o hakɛ dɔgɔya yalasa i bɛ bolimafɛn min kan ani min bɛ kɛ k'a boli e bɛ se k'a koro k'a don i dɔgɔda fɛ parce que boli vitesse n'o janyana n'o tɛmɛna hakɛ dɔ kan e tɛ se ka bolimafɛn maîtriser b'a sanfɛ e tɛ se k'i yɛrɛ minɛ donc sɔgɔmada in na hukumu b'o kɔnɔna na an b'a ɲini mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ mobili la o i b'i sen na o i bɛ bolimafɛn sen fila la i bɛ bolimafɛn sen saba la i k'a jateminɛ gouvernement ye gafe minnu sigi n'an b'a fɔ o ma ko tubabukan na code de la route siraba sariya min b'o kɔnɔ a k'o sariyaw ta a k'o minɛ a ka baara kɛ o la n'a ye baara kɛ lala u ye hakɛ minnu di an ma kasara ni lujurutɔw ni fɛnw na siraba kasara hukumu kɔnɔna na dɔ bɛ b'o la an balada k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye a fɔra cogo min na don gɛrɛngɛrɛnlen min don yarabiya la kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka maaw lafaamuya siraba yɛrɛ o sariyaw matarafali ma o hakilila min bɛ ala ka hakilila in sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ pharmacie belebeleba dɔ jɔra an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya kuligorokaw fɛ yen ka se ka kɛ pharmacie min bɛ yen n'a bɛ furako yɛrɛ ka se k'o tɔgɔtɔli n'o lasabatili ko fɔ ko miliyari 1 na kunkanfɛ o de donna da fɛ minisiri b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛ sɛbɛn kɛnɛ na ko ma Jaminatu Sangare ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Musaka ko la Royaume des Pays-Bas ye anw dɛmɛ kosɛbɛ olu ye musaka dɔw ta PPM yɛrɛ dɔw ta donc an bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ o yɔrɔ la bon mirina mun nana n'a ye PPM jɔyɔrɔ de ka bon faso kɔnɔna la fura mun bɛ feere n'a bɛ fɔ a ma ko médicament essentiel olu bɛ mara PPM de kɔnɔna la yaasa ka se an ka dɔgɔtɔrɔsow ni an ka furakɛli yɔrɔw ma donc PPM mana fura mara yɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ o de ka ɲi kɛnɛya kow la nin fɛn ye an nisɔndiya kun de ye a bɛ jɔyɔrɔba de la fura dita fan la n'i taara dɔgɔtɔrɔso la sisan yaasa i ka se ka furakɛ fo fura de ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la donc o fura in bɛ bɔ min a bɛ bɔ PPM de la donc ni PPM dɛmɛna c'est comme mɔgɔ an dɛmɛna furakɛli yɔrɔ de la halisa an bɛ foli kɛ n b'a ɲini PPM baarakɛlaw fɛ yɔrɔ kura min jɔlen filɛ nin ye u ka yɔrɔ in u k'a minɛ ka ɲɛ yaasa an ka se ka an jɔyɔrɔ lafa furako la banabagatɔ minnu fana bɛ halisa an tɛ sɛgɛn o la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di u ma an bɛ ladan k'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a bɛ an ka jamana ka se ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma gɛlɛya min tun bɛ furako la ka se k'o gɛlɛya ka se ka k'o ta sababu ye n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi gɛlɛyaba kɔni ma tɛ se k'o fɔ bilen k'o se ka kɛ don o don a kɛlen bɛ kɔmuso suwa bɛna da fara kura bɛ kɛ k'o ka fara kan k'o ko to sen na ofisi cakɛla dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ ofisi arajo ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko Alpha Jɛnɛpo an n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲininkali k'a la ɲɔnɔnko yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ bi ani bi wulikajɔ minnu bɛ senna bi a ko bɛ cogo jumɛn olu bolo an ye ɲininkali k'a la Alpha Jɛnɛpo yɛrɛ b'an bolo nin waati in na e yɛrɛ jɔnni. Ne ye Alpha Jɛnɛpo ye n ye ofisi radio directeur ye n ye politique mɔgɔ ye PACP n y'o parti président ye ɲɔnɔ cikɛlaw ka hami ye ne ka hami ye bi tɛ ne ka ɲinili kɔnɔna na baara min ka fisa na baara bɛɛ lajɛlen ye o ye cikɛ ye Abdulayi cikɛla ɲɔgɔnna tɛ mɔgɔw cɛra cikɛla ka fisa na bɛɛ lajɛlen ye san min na na forominɛ barika bonyana ɲɔnɔ sigida kɔnɔ n kɛra mɔgɔ ye ka wuli ka na Umar Mariko nɔfɛ a kana an ka taa ɲɔnɔ cikɛlaw bɛ degun kɔnɔ an ka taa u la pasa an farala ɲɔgɔn kan an seko an y'a jira cikɛlaw la bɔlen kɔfɛ radio Kayira nka dɔrɔmɛ 1 t'a la a ka se ɲɔnɔ ne sababuya don a ka sigi cikɛlaw ye ka kɛ u ka kumada ye o bɔlen kɔfɛ radio ofisi a ka sigi ofisi kɔnɔ ni Alpha Jɛnɛpo ka laɲini don ne ka dɔrɔmɛ 1 ma don a la état de y'a san k'an kɛ a ɲɛmɔgɔ ye e ka kɛ a kɔlɔsiba ye a ka kɛ cikɛlaw ka kumada ye cikɛla ka ko ye ne ka ko ye an bɛ don minɛ ko bi cikɛlaw tɔɔrɔlen bɛ bi ka tɛmɛ waati bɛɛ kan i man ka tigɛ mɛn fɛn dɔ don nin da n'o de kama ni sɛnɛ ka kuma walima i bolo jiginna mun na a ma tulo t'i man kana bilen n bɛ ɲɔnɔ cikɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ baara min na faso baara don u ni nin man kan cikɛlaw ni man kan n bɛ wuli ka dɔ la ɲɔnɔ ani Bamako cɛ ofisi cikɛlaw foroba cakɛlaw don
o bi mali bɛɛ lajɛlen de kama min b'a to o bɛ se ka min sɛnɛ a ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma donc foroba cikɛlaw don nani degun y'u sɔrɔ gɛlɛya y'u sɔrɔ dɛ n farala sɛnɛkaw kan i n'a fɔ sexagone k'a jira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na cikɛla minnu filɛ nin ye u bɛ ci kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ye bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko cikɛlaw ni nin man kan cikɛlaw kɛɲɛ bɛ ka sigi foro baara ka jeni u baara ka fa u ka foro kɔnɔ fo a ka faamuya k'a fɔ cikɛla de bɛnkɛn b'a kan k'a to a ka foro kɔnɔ minnu fana bɛ bɛnganiw na u dɔgɔlen don u yɔrɔ dɔgɔlen don k'a fɔ u sigiyɔrɔ filɛ nin ye siyako kɛlɛ tɛ dugukolo kɛ kɛlɛ tɛ bɛngani dɔrɔn don cikɛla de mɔgɔ tɛ kɛlɛ cikɛla dugukolo de bɛ kɛlɛ bɛn de kɛn b'u ka sigiyɔrɔ la k'u ka misiw minɛ ka taa n'a ye k'u ka forow minɛ k'a jeni k'u ka masiniw jeni k'u ka malo ta k'a gosi ka taa n'a ye e maa ma ko de ye maliyɛn ye ko de bɛ nisɔngɔ sara mali kɔnɔ i ni yɔrɔ bɛ ofisi foroko la damakasi don ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin transition tigilamaw ma k'a fɔ ko cikɛlaw de degun bɛ u sigiyɔrɔ la mali cikɛlaw don forobatakɛlaw don an ka se k'u dɛmɛ min b'a to u se ka bɔ dingɛ kɔnɔ minisiri ɲɛma ɲɛkɔrɔ ɲɔnɔ ɲɛma dɔw ka fɔ la ko ɲɔnɔ bɛ la ma ko alihamudulila ko tɔɔrɔ foyi tɛ ɲɔnɔ yalima o kuma minnu bɛ ka fɔ ani min bɛ senna bi olu ye kelen wa maa minnu y'a fɔ an b'u tigiw dɔn a kumakanw bɛ anw bolo o tigilamaw ye jagokɛlaw ye ka mɛn ka jago don politiki kɔnɔ min b'a to bɛ se k'o ta fan sɔrɔ cogoya min na gouvernement si mana jamana in kɔnɔ ma ta fara min kan o hakilina na fo cikɛla ka bɔ jeni ka ɲimi kɔnɔ sigida yiriwali o ye politiki fɛlɛ de ye a tɛ k'a fɔ vote don ka taa don cikɛla kan k'a san o gɛlɛya de bɛ cikɛla kan dɛ n'o tɛ cikɛla kungo fɔyɔrɔ bɛ tɛmɛ CNT kan wa n ko ɲɔnɔ mɔgɔ fila b'a kɔnɔ mun n'a tɛ foyi fɔlɔ an tun bɛ giri u nɔfɛ nka bi u bɛ min u bɛɛ taara o kumakan ti mɛn u ka kɛwale ti ye cikɛla b'a yɛrɛ ye bi gɛlɛya min filɛ nin ye a ye bɛɛ waju dɛ a faamuyara sa maa minnu bɛ giri na cikɛlaw nɔfɛ ka tɛmɛ ko kala ka taa u ye u ye nin ye bi olu bɛ de bolilen bɛ ka ɲɔnɔ bila k'a to yen ka taa ɲɔnɔ kungo fɔ fan wɛrɛ fɛ ko alihamudulilayi ɲɔnɔ bɛ taa k'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔnɔ gɛlɛya min don a dogolen tɛ mɔgɔ si la abulayi don min na ne y'a mɛn ko premier ministre nana Ndebugu ka ɲɔnɔ ɲɛmɔgɔ dɔw ye k'a fɔ faama ɲɛkɔrɔ o de y'a fɔ yɔrɔ ye o de y'a fɔ don ye ko alihamudulilayi ko baasi si tɛ ɲɔnɔ o bɛ fɔ cogo di o don ne ɲɛji bɔra n ko anw tora la maa minnu kan ka kɛ e lapasaba ye n'o kɛra e labilaba ye o de kosɔn ne b'a fɔ an kana jigin faamaw na ɲɛfɛ min bɛ taa f'u ye sanfɛ u bɛ baara kɛ na u bɛ minɛ n'o de ye hali maa min bɛ tɛmɛsenna maa ye ɲɔnɔ k'i tɛ ɲɔnɔ ka ye i tɛ sɔn ka nin fɔ surtout kala taara e maa min ye ka danaya ta ka da e maa min kan ka tugu e maa min kɔ ko fɔ an k'i kɛ nin ye doni dɔ de bɛ yen i ko i bɛ se k'o ta mɔgɔw ko ɔhɔ an ka jɛ k'a d'i ma e de ye o doni wolomaba ye nka ne nana fɔ sanfɛ ka tila k'o fɔ premier ministre de ɲɛna ko baasi si tɛ yan a ma kɛ jigitigɛ ye ka taamaw boloda ko ka transition soutenue o bɛɛ kɛra anw ka sigida kɔnɔ maa bɛ se ka fɔ i yɛrɛ kɔ wa nka i bɛ fɔ i yɛrɛ de ɲɛna jisɔngɔw n y'a kuma mɛn i ka mikoro la ko papiyew baara ka di forow baara ka jeni misiw baara ka taa mɔgɔw baara ka fa ofisi bɛ papiye di la a kana cikɛlaw tɔɔrɔ ofisi a b'a ka kɛta de la o de ye ofisi ka kɛta ye minnu kan ka wuli ka dɔn an ka bila cikɛlaw ye ka se gouvernement ma an ka bila cikɛlaw ye ka taa CNT la ka taa damakasi kɛ k'a fɔ ko ni degun de bɛ cikɛlaw kan foroba cakɛlaw don u ka jisɔngɔ ka ben olu de m'u ka baara kɛ dɛ olu t'u ka baara la dɛ fo cikɛlaw k'o dɔn minnu bɛ yen na ɲɛmɔgɔya kalifalen don la bi u tɛ foyi la faama o faama bi na u ka don olu dɔngɔda fɛ k'olu hakilina fɔ min b'a to olu ka jago bɛ se ka yiriwa cogo min na tɛ cikɛlaw ye dɛ fo cikɛlaw k'o faamuya minnu bɛ anw ɲɛ n'an y'u ta k'u kɛ ɲɛmɔgɔw ye CNT la k'u kɛ ɲɛmɔgɔw ye fan wɛrɛw fɛ ala bɛ sɛndikaw la o de fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an ka don faamaw ka hakilina sira fɛ ka an ta ɲini ka ɲinɛ cikɛlaw kɔ mankan ye wuli waati ni sisan cɛ a bɛ waati dama bɔ dɛ gɛlɛyaw kɛra fo ka gɛlɛyaw sigi gɛlɛyaw kan aw y'a maa jumɛn ye k'o bɔra jabaranin na ka ɲɔnɔ gɛlɛya ko fɔ ɲɔnɔ kala ɲɛmɔgɔ kunda a tɛ a y'a mɔgɔ jumɛn ye ko ka lajɛrɛ kɛ an ka kuma ka jɛ ka marche kɛ ko ni kun ye bɛ ɲɔnɔ kan ɲɔnɔ n'a man kan cikɛlaw n'a man kan a y'a maa jumɛn ye ka lajɛrɛ kɛ ɲɔnɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan ka damakasi kɛ ka hakilinaw fɔ faamaw ye k'a fɔ ko nin gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn kan a tɛ yen n k'a wuli ka dɔ ye n y'a ye e Abdulayi de fɛ ani a ka dɔgɔfirika dɔw o kɛra san kɔrɔ o bɔlen kɔfɛ dɔ wɛrɛ kɛra wa nka kɛbaaw bɛ yen o minnu lamɛnlen don CNT la olu bɛ yen minnu lamɛnlen don gouvernement fɛ olu bɛ yen nka o si ma kɛ olu ka laɲini de ye an ka jago bɛ se ka yiriwa an bolo sira min na an ka dugawu fɛ an k'an ta ɲini olu de ye chambre président ye olu de bɛ CNT la olu de ye maire ye n'a fɔra k'a fɔ ko olu de ma se ka don fiyewu ka don cikɛlaw ɲɛ ka t'u kungo fɔ jigitigɛ don dɛ Abdulayi arajoso ka ca dɛ maa ye maa si fɛ min y'a kɛ a dala gese ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ni gɛlɛya in bɛ ɲɔnɔ a kɛra nin waati na an ka tigɛlama ta a bɛ kuma ni e tɛ ne maa ye o kosɔn bɛɛ b'i fo marifa t'i bolo wari t'i bolo kunnafoni tɛ wa a fɔ kun ye jumɛn ye maliyɛn tɔw k'a mɛn maa minnu bɛ dugawu dɔn e tile kɔnɔ o la i bɛ min kalama ni tɛ min kalama e b'o bɛɛ dɔn wa ne bɛ fara olu kan i b'o baara min na
ala ka barika don a la sigiyɔrɔ kɛlɛ tɛ nafolo ko kɛlɛ tɛ fo ka cikɛla y'a ka cikɛyɔrɔ la kana ben a kan cikɛla fana ko an b'u dɔn u filɛ n'an kɛrɛfɛ u bɛna bin an kan de ko se t'an ye maliyɛnw an kan ka fara ɲɔgɔn kan k'olu lapasa dɛ o gɛlɛya de b'an kan ka sigida kunna bila ye an baladan k'a fɔ ni tun ye Alpha Djenepo ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na n'a fɔra gɛlɛya b'an kan n'an bɛ yɛrɛ ka kulekan kelen e k'a dɔn ɲɛmaaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la kɔmaw dalen b'u la o de nɔfɛ o de kama an ka jamana an mago bɛ basigi minnu na a bɛ sabati nka n'a kɛra dɔ ka wulikajɔ kɛ dɔ b'a la ka fɛɛrɛ bɛlɛ tigɛ ko ale ta ka ɲi a la o ye gɛlɛyaba ye min bɛ n'a bɛ gɛlɛya don an ka sigi la ala ka tilenɲuman d'a ma nka kunkolo ɲimina o mago tɛ ɲɛkili cɔrɔngojugu la an ka jamana basigi bɛna sira min fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an taga Sudan jamana kan Sudan marabagaw ye politiki maa caman labila karidon su fɛ a kɛra ni bɛnkan sɛbɛn dɔ sɔrɔli ye n'an bɔra yen nɔ OMS ale ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko maa miliyɔn 20 sera ka sigarɛti bila ka taa san 2018 ka taa se san 2020 wagatiw la OMS ka sɛgɛsɛgɛliw la y'a jira ko don n'a nataw la ko maa caman bɛ sɔn ka sigarɛti min dabila diɲɛ kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa Malawi jamana kan ni musolaka kofɔlen dɔ ye dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na a n'a dencɛ ka furusiri kɛra Malawi jamana kan muso in yɛrɛ si bɛ taga san 47 ɲɔgɔn na denkɛ si bɛ taga san 30 la ni waati in na u b'u ka furu la basi foyi tɛ u la n'an bɔra an taga Kinshasa jamana kan ni ye chauffeur dɔ ye a n'a ka patron bɔtɔ bangi la a y'a ka patron in bɔnɛ a nin na a kɛra Kinshasa commune bɛ wele ko Gombe ni waati in na chauffeur kofɔlen bɛ ka ɲini hali bi tɛgɛ ma se ka d'a ka fɔlɔ an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kunyɔli dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ala ka tilenɲuman d'an ma an ka jamana walima jamana wɛrɛw k'u bɛɛ basigi ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an yɛrɛ fɛ radioso kɔnɔ yan an ka secrétaire n'i y'a sɔrɔ n'o ye Borolakaw furumuso Wulematu Kulibali ale ye baarakɛla musomanin dɔ de b'a bolo n'i y'a lajɛ n'a si cayara kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ san 13 12 14 kɔni ya cayalenba ye dɔ furancɛ 2 dama a nana di an ma yan a b'ale bolo baara la kuna seni wa a bɔra min kɛ ale nana ka baara la k'a to baarayɔrɔ la u y'a wele ko den kɔni taara wa denmisɛnnin dɔw musomanin fitinin n y'a fɔ ye cogo min na fimani a b'a fɔ k'ale bɔra Joyila marabolo de la ko dugu in ko ye ko baba k'ale bɔra ye a tɔgɔ min fɔra dɛ ko Batama Tarawele an balana k'a fɔ a taara ni muso in ka kɔɲɔminɛw n'a ka minɛ caman de ye k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a cɛ ka telefɔni ka taa n'o ye o tuma lamɛnbaaw maa ma kɛ nin maa ko fɔlen in dɔn fɛ e ka wele bila ma an ka nɛgɛjuru sira fɛ 76 29 15 76 29 85 15 a bɛ kɛ fɛn min n'a bɛ bɛn an ma kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nin bɛɛ lajɛlen ni ka se ka yeli ta ni ka ɲɛ suma